N'i b'i kun di, i b'i kun ji tarata. N'i b'i bunsi kɔfɛ, i b'a kɔfɛ tarata. N'i b'i maga i sima yɔrɔ fɛn o fɛn na, i k'o kɛ tarata don. Maa min b'a kun ji ntɛnɛn, i t'i ka saya kɛ, hali n'i den ye 20 ye, a bɛɛ bɛ taa k'i fili so kɔnɔ. A y'a farati o la. Ntɛnɛn ti sɔn a ma. Ale yɛrɛ min ye don ye, ale kɛra don ye, don min ka bon, n'a kɔrɔ talen don ka kɛ ntɛnɛn ye, ka kɛ alakira Muhamadu bange don ye. Aa, o kɛra don min na, o ye donba ye dɛ. Nka n'i y'i kun ji a don na, o tuma i bi kɔrɔ tuma, o tuma i denw bɛ taa k'i to yen. Ntɛnɛn b'o cogo la. O tuma kunyi don b'a la. O tuma sojugɔ don bɛ yen, so yɛlɛma don bɛ yen. Ni maa min y'i ka sokura jugɔ jumasi don la, o tuma i lafiyara. Bari Ala ko sa, a m'a dogo dɔnnibaaw la, a ko wa kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitati ni yawma. A ko ne Ala, n ye n ka dugukolo ani sankolo, n y'a daminɛ jumasi don fɛ. Ne y'a jɔli daminɛ ka bɔ jumasi, ntɛnɛn, tarata, araba, alamisa, jumadon, o ye tile 6 ye. A ko ne Ala tilara sankolo ni dugukolo jɔli la ani fɛn min b'a kɔnɔ, samedi tɔgɔ ma f'o la.